Kunun tɛnɛn marisikalo tile 20, cɛmancɛ fanga ɲɛmaaba Colonel Assimi Goïta, ale ni diinɛ ɲɛmɔgɔw ani dugutigiw, u ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya sariya sunba kura o kan. Bubakari So, n'ale bɛ kulu la, kulu min ye sariya sunba in yɛrɛ sɛbɛn, a da sera fɛn caman ma sariya sunba in kɔnɔ. Kɛrɛnkɛrɛnya la, a bɛ fɔ fɛn min ma ko laïcité, mun ye diinɛ bɛɛ dama ka kan Maliko la ani siya bɛɛ. Bubakari So, an ka ale lamɛn. Mali ka bon, mais Mali ye jamana kelen de ye. Jamana kelen don, mais an bɛɛ ye maliyɛn ye, an bɛɛ ka kan Maliko la, mais an bɛɛ tɛ siya kelen ye dɛ, an bɛɛ tɛ kan kelen fɔ. Politiki mɔgɔ sira ko kuma na, an bɛɛ ka hakilinataw tɛ kelen ye. Diinɛ ko sira la, an bɛɛ ka hakilinataw tɛ kelen ye, mais an bɛɛ ye maliyɛn de ye, an bɛɛ ka kan jamana bolo, an bɛɛ ka kan sariya bolo. Bubakari So ka fɔ la, sariya sunba in kɔnɔ, fɛn caman b'a kɔnɔ mun ye mara cogoyaw ye, wa fɛnw b'a kɔnɔ, fɛn minnu n'olu bɛ kuma fɛn kan minnu kan ka kɔn Mali kɔnɔ. O fɛnw na, mun ye jɔnya ye, o bɛ o la. Bubakari So, an ka ale lamɛn. Fɛn min n'a bɛ kɔn k'a bali, o ka kan ka kɛ jɔnya ye an ka jamana kɔnɔ. Jɔnya a bɛ ka tiɲɛni min don jamana kɔnɔ, a ma don dogo mɔgɔ si la. Donc jamana jɔnya a yamaruyalen tɛ jamana kɔnɔ. Cɛmancɛ fanga ɲɛmaaba yɛrɛ kɔni, ale yira k'a fɔ ni sariya sunba kura in, ale sɔnna a kɔnɔko ma, wa ale b'a ɲini dugutigiw ani i ka dɔn k'a fɔ diinɛ ɲɛmɔgɔw fɛ, u k'a lajɛ cogo min na u bɛ se k'a faamuya. N'u y'a faamuya, u bɛ se k'a lase malidenw ma cogo min na. Assimi Goïta, an ka ale lamɛn. A baara kɛra an ka kan bɛɛ la, a bayɛlɛmana an ka kan bɛɛ la. Donc k'a fɔ a ɲɛna k'a fɔ ne ye n ka yamaruya di nin gafe kura in ma, ko n sɔnna a ma. N b'a to aw minnu ye dugutigiw ye, aw minnu ye laadantɔn ɲɛmɔgɔw ye, aw minnu ye aminokalu ye, aw minnu ye chef de fraction ye, aw minnu y'an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ ye, n'aw seginna, aw bɛ se ka taa ɲɛfɔ jamanadenw na cogo min na, u k'a faamuya, u k'a sɔn a ma yanni kalafili don cɛ. N dalen b'a la, ni nin sariya sunba gafe n'a tɛmɛna, ni maliyɛn sɔnna a ma, n dalen bɛ fɛn damadɔni na. Jamana ɲɛmɔgɔ, jamana marabagaw, u tɛ se k'u sago kɛ jamana kɔnɔ bilen. U jakalen don jamanadenw ka sago ka kɛ, o jamana don, jamana ka taa ɲɛ, jamana ka lakana. N'o tɛ, u b'u place la ka don dɔrɔn ma, bɛɛ b'i se min, bɛɛ b'o kɛ jamana mara la. Filanan, n dalen bɛ mun na, an ka jamana tɛ kɛ batɛmɛsira bilen. N'a ka di mɔgɔ min, o bɛ don, ni mun ka di a bɛ bɔ, n'a tɛ sara mɔgɔ la, o bɛɛ bɛ dabila. Dugutigiw ani diinɛ ɲɛmɔgɔw, olu ka lajɛrɛ kɔfɛ, Colonel Assimi Goïta ani i ka dɔn k'a fɔ jɛkulu caman mun ye kɛnyɛrɛye jɛkulu ye, a n'olu fana ɲɔgɔn ye Kuluba kunun tɛnɛn kelen in na ka kuma ni sariya sunba kelen in ale kɔnɔkow kan. Mohamed Dagnoko, VOA Bambara tɔgɔ la, ka bɔ Bamakɔ.